Dalu b'a la. Bon, arajaba, an ye ɛwa kutubaw k'a la, an ye fɛn caman k'a la ko ni mɔgɔ min ni na ka taa arajaba fɔlɔ ko a tile 7 na, n'i y'a sun baraji b'a la wa? Bon, ni e y'a sun de ko arajaba ye lahɔrɔma kalo de, n ka bato jida a kɔnɔ ka nin tile 7 sun a kɔnɔ, baraji na jidi, i ye bidiya kɛ, baraji ti ye nin na. Parce que dɔnnikɛbaaw y'a yira arajaba ye lahɔrɔma kalo ye, kɛlɛ ni jahadu bɛ kɛlɛ tɛ kɛ a kɔnɔ. Mais min ye k'a fɔ lahɔrɔma kalo don, o kosɔn i ka bato jidi a kɔnɔ, dɔw fara i ka bato la a kɔnɔ ko parce que lahɔrɔma kalo don, ou bien nin dɔ hakɛ su a kɔnɔ, o hadisa si ma sabati o la ciden bolo. Hadisa si ma sabati o la ciden bolo. Arajaba a mina komi kalo tɔ, min b'a ni kalo tɔ ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn lahɔrɔma kalo, ni kɛlɛ bɛ kɛlɛ tɛ k'a kɔnɔ, a banna. Mais kana bato si kɛrɛkɛrɛya k'a d'a ma, ani kalo tɔ bɛɛ ye kelen ye, bato kɛrɛkɛrɛ si ma d'a ma, sun kɛrɛkɛrɛlen ma d'a ma, sali kɛrɛkɛrɛlen ma d'a ma, kantigɛli fɛn kɛrɛkɛrɛlen ma d'a ma, damana kuranɛ kalan t'a bolo, damana jiku t'a bolo, damana duwawu t'a bolo. Nin bɛɛ bidiya lesiri tɛ nin si la. Min ye Ibn Hajar, a ye kitabu dilan nin kan, tibiyanu ajabu fima warada fi fadli shahr rajaba, ko ka kabako bange aw ye hadisa minnu nana arajaba fasamanca la. A ye hadisa in bɛ kari ka bɔ a bɛ hadisa mawdu, a bɛ nkalon deku dɔrɔn tɛ dɛ, a bɛ hadisa nkalon k'a bɛ tigɛ ka da ciden na arajaba ko, a bɛ nkalon hali u bɛ ciden ka sanna yɛlɛ min fɔ a kɔnɔ, a bɛ nkalon, a si ma sabati arajaba kɔnɔ. Dɔnnikɛbaaw ko arajaba ko la, i delila i ka tɛnɛn sun min na kalo kalo, tɛnɛn ye tɛnɛn, i bɛ tɛnɛn sun min kɛ, alamisa alamisa i bɛ alamisa sun min kɛ, i bɛ se k'o kɛ arajaba kɔnɔ. Kalo kalo tile 3 sun min i delila a la, i bɛ se k'o kɛ arajaba kɔnɔ. I ka sunkalo juru b'i la, i bɛ se ka sara arajaba kɔnɔ. Dawuda sun cogo n'o de b'i bolo, i bɛ se ka kɛ arajaba kɔnɔ. Mais kana damana sun kɛrɛkɛrɛ k'a d'a ma dɛ. N'a y'a sɔrɔ hɛrɛba arajaba sun na ko lahɔrɔma kalo don, ni n ye nin sun hakɛ k'a la, n b'a baraji sɔrɔ lahɔrɔma kalo don. Sɛbaw bɛ baraji ɲini ka tɛmɛ e kan, olu bɛ baraji ɲini ka tɛmɛ kan, olu bɛ ala bato kɛ ka tɛmɛ kan, ciden bɛ bato kɛ ka tɛmɛ kan. Bulkayimu ko ciden ma kalo 3 suku tugu ɲɔgɔn kan abada, ka arajaba sun, ka sabani sun, ka sunkalo fara kan, ko ciden ma kɛ abada. Ayiwa, ko ciden ma deli ka sun nin kalo la abada. Umar ibn Khattab tile la, arajaba tile fila fɛ, a bɛ a ka bere de kɛ ka mɔgɔw bolo gosi minnu sunna ko arajaba, a b'u bolo gosi ko diyago k'u bolo don dumuni kɔnɔ ka dumuni kɛ, k'u kana arajaba kɛ komi sunkalo, u kana arajaba kɛ komi sunkalo, k'u bɛ sun a kɔnɔ. Umar ibn Khattab a b'u bolo de gosi k'u ka don dumuni la, u ka dumuni kɛ. Donc an bɛ min fɔ mɔgɔw ka nin faamu, ni bato diyara k'a sɔrɔ sɛtanɛ de bɛ hadamadenw min ni ye bidiyaw, sɛtanɛ bɛ hadamaden fari foni o de la. Sunkalo farida natɔ filɛ, sɔsɔli tɛ min ka faridaya la, talifoli bɛ caya, esoma bɛ na dɛ, dɔgɔtɔrɔ ko n kana su dɛ, ne bɛ ɲɛnami de dɛ. Bon, ni arajaba filɛ, hali n'u ko bidiya don, u b'a ko lahɔrɔma kalo sun fana bɛ tiɲɛ cogo di? Sunkalo natɔ filɛ, ni sun b'i la, o sun kɛ. Ni min ye farida ye n'a nana, aw ka ujura ka ca. Et puis karamɔgɔ caman bɛ a b'a f'u ye, a ye nin hakɛ sɔrɔ, a ye nin hakɛ nafila, taa i b'a yɛrɛ dalen sɔrɔ sinɔgɔ la yen. A ye arakan 1000 dɛ, arajaba, ayiwa, ayiwa, juma fɔlɔ arakan 1000 sali, taa a ka so kɔnɔ kɛ, i b'a dalen sɔrɔ sinɔgɔ la yen fo a bɛ gɔrɔntɔ. Et puis sun, taa i b'a sɔrɔ a ka dumuni kɛ arajaba tile la. K'aw bila baara fu la dɔrɔn, olu yɛrɛ tɛ min kɛ. Ni ala batola don, ciden ka sunna batola don, ni baraji ɲinina don, ciden ko bɔnbɔsiw ka bila majahabi bɛɛ ye bɔnbɔsi haramu, mun na olu b'a di? Karamɔgɔ sugu karamɔgɔ sugu bɛ nin bidiya sugu fɔ, a bɛ bɔnbɔsi di la, a bɛ fini fufu la, finiw bɛ fufu n'o kɛ kare kɔnɔna la, hadisa jɛlen de bɛ olu la k'u bila ali kabakuru fɔlɔ, mun n'o t'o kɛ fɔlɔ? U ka musow suturalen tɛ, fure kariw de bɛ dɔw la, denmusow suturalen tɛ, olu ye kuranna kolow de ye, mun na olu tɛ kɛ, u tɛ olu kɛ fɔlɔ? Mais sɛtanɛ b'u fari kɔni nin bidiya de la, min ye ala ka wajibu ni ciden ka sunna sabatilenw ye, u t'o kɛ yɛrɛ. Ala ka jamanadenw kisi u tɔɔrɔ ma. An balima dɔ y'a ɲininkali kɛ ko k'olu y'a mɛn ko Bisimila.